ama kanu mɔgɔ fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ k'aw bisimila Mali kunnafoni TV sanfɛ an bɛna an ka émission daminɛ émission an ka yɛlɛ n y'o de fɔ aw ɲɛna k'a bɛɛ de bɛ émission in kɔnɔna la an bɛ yɛlɛ an bɛ dɔn kɛ an bɛ dɔnkili da a bɛɛ de b'a la fɛn fɛn ko nisɔndiya o de b'an ka émission kɔnɔ donc an b'a fɔ kanubagaw ye k'aw bisimila Mali kunnafoni TV sanfɛ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'an ka tungarankew fo fo y'a fɔ Mali kɔ kan tungarankew sigilen bɛ yɔrɔ o yɔrɔ tungarankew sigilen bɛ yɔrɔ o yɔrɔ aw sigilen don yɔrɔ o yɔrɔ k'e de ye maliyɛn e de ye africain an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye an b'a fɔ n ka aw bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔna la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an bɛ maliyɛn den bɛɛ lajɛlen fo maliyɛn denw an b'aw fo maliyɛn denya ka di dɛ an bɛ maliyɛn denw fo an b'a fo an b'aw fo an b'aw fo n ka fɔ k'aw bisimila an ka mission kɔnɔna la an b'an ka président fo président Assimi Goïta a n'a ka jamakulu bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ n ko halisa n ko Ala ka Mali suma Ala ka Mali suma Ala ka Mali taa ɲɛ an bɛ hɛrɛ ko Mali kɔnɔna la Ala ka suuru Mali kan fɛn fɛn hɛrɛ ye k'o de bɛ maliyɛn denw bɔ nɔgɔ la k'o de bɛ maliyɛn denw bɔ janfa jugu kɔnɔna la k'o de bɛ maliyɛn denw bɔ janfa kɔlɔn kɔnɔ an b'a fɔ ko Ala k'u bɛɛ ɲɔnti ka bɔ ŋaniya jugu Ala k'u bɛɛ ta tiɲɛ donc Ala ka Mali ja Ala ka Mali ja o k'a sɔrɔ an bɛɛ kɛnɛman don an bɛɛ ka kɛnɛ an ni la donc o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna ka invité bisimila an ka yɛlɛ kɔnɔ invité i bisimila i tɔgɔ ni jamu yani n tɔgɔ ni jamu fɔ n bɛ émission in kanubaga bɛɛ lajɛlen fo a kɛra mun bɛ Mali kɔnɔ walima minnu bɛ Mali kɔ kan n ka foli ni tanuni bɛ aw bɛɛ lajɛlen sabula n'i y'a mɛn i ɲɔgɔn baarakɛla tɛ an ka baara ye filɛli baara de an bɛ lajɛ de n'i tɛ ka lajɛ a tɛ ko ja don i la o la an b'an lajɛbagaw n'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen aw bɛɛ folen don ne tɔgɔ ye Modibo Traoré awɔ donc Modibo Traoré i bisimila an ka yɛlɛ kɔnɔ bi kɔni bi ta in ka di dɛ parce que n den de b'u bolo bi n bɛna a logoba bi n denkɛ de bɛ n bolo bi donc o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen mɔgɔ min bɛ n dɛmɛ n ka baara kɔnɔ don o don Adama i ni ɲakuma Ami somɔgɔw baasi t'i la kɔri baasi t'i la Ala kana baasi k'an na an b'a fɔ n ko an bɛ kanubaga bɛɛ bisimila a ka émission kɔnɔna la kosɛbɛ donc ni Adama de bɛ baara kɛ don o don i b'i ka foli kɛ an ka tɛmɛ ni émission ye Ami ne kɔni yani n ka foli kɛ fɔlɔ n bɛ invité yɛrɛ fo fɔlɔ n'o ye Modibo ye ani an filɛlibaga bɛɛ lajɛlen an bɛna émission daminɛ Ami an bɛ tɛmɛ ni babu ye awɔ o la an bɛ don kuma kɔnɔna kumaw an bɛ walawala k'o fɔ mɔgɔw ye o diyara n ye o don donc invité bisimilayɛlen kɔfɛ an ka kɛnɛ kɔnɔ donc an bɛna tɛmɛ ni ɲininkaliw ye yani an ka tɛmɛ ni ɲininkaliw ye an bɛ kanubaga dɔw fo émission kanubagaw don an yɛrɛ kanubagaw don e kanubagaw don Adama kanubagaw don an bɛɛ kanubagaw don réparateur Mohamed a sigilen filɛ nin Yirini kɔrɔ moto ale b'a dɔn festival de a bɛ festival fɛnɛ b'a bolo yɔrɔ n y'o f'i ye festival ba b'a bolo Miyabugu festival directeur de don san o san festival min bɛ kɛ Miyabugu Mohamed Togola o de ka festival don donc an b'a fo kɛnɛ in kɔnɔ o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen an b'a yɛrɛ kɔrɔkɛ fo n'o ye Somaso Baba ye Somaso Baba ale folen don aw folen don kulubana donc o tɛmɛlen kɔfɛ an bɛ Simo fo k'a dan sɔgɔ ka ni ko Michael Simo fo yan fɔ Joyila an bɛ Joyila ka bɛɛ lajɛlen fo Michael tɔgɔ la k'u bɛɛ ni ɲankuma émission kɛnɛ kɔnɔ an ka yɛlɛ a ma n'i sɔrɔ heure la awɔ o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ an bɛ tɛmɛ ni question ye ɲininkaliw ka tɛnku an ka invité la a bɔra k'a tɔgɔ n'a jamu fɔ an ɲɛna a tɔgɔ ko Modibo Traoré donc ne yɛrɛ ko Modibo Jara ok Modibo i b'an bolo yan bi i nana an ka émission na a diyara n ye a bɛnn'a ma donc o hukumu kɔnɔna la i y'i tɔgɔ ni jamu fɔ Modibo i ka baara ye baara jumɛn ye bon i n'a fɔ n y'a f'i ɲɛna cogoya min na ne ye Modibo Traoré de ye n bɛ bɔ Kuluba n sigiyɔrɔ bɛnnen don Kuluba ma n bɛ Kuluba ka bɛɛ lajɛlen fo wagati in kɔnɔ balima sira sigiɲɔgɔn sira teriɲɔgɔn sira minnu kɛra sababu ye ka n dɛmɛ baara in kɔnɔna la n bɛ u bɛɛ lajɛlen fo ka ladɔnniya k'a fɔ ne ka baara ye théâtre bɔ de ye n ka baara ma dan théâtre bɔ dɔrɔn ma n bɛ fɔli kɛ n bɛ filmw bɔ
ar bara o bara be yen nɔ ne be dɔɔni kɛ a bɛɛ lajɛlen na. D'accord. Donc kanubagaw kuma tɛ bita in ataya basi ko an bɛ dɛsɛ donc Modibo ale bi teatri bɔ a bɛ film tourner fɛn fɛn bɛ art kɔnɔna la a bɛ dɔɔni k'a bɛɛ la donc a yɛrɛ ɲɛ b'a ni guitare sigilen na Kuluba Modibo ale ye Kuluba Modibo de Modibo Tarawele a ɲɛ b'a ni guitare sigilen na a bɛ teatri bɔ a bɛ film tourner a bɛ guitare fɔ a bɛ i bɛ mun yɛrɛ fana fɔ. N bɛ batterie fɔ. Awɔ i t'o fɔ. N bɛ jɛnɛ fɔ. N bɛ tenu fɔ n bɛ bala fɔ. I y'a ye donc fɛn fɛn musique yɛrɛ kɔnɔna la a bɛ musique fɔlifɛn bɛɛ fɔ a bɛ teatri bɔlaw mago mana k'a la o Modibo bi yan film tourner la o Modibo bi yan dɔnkilidalaw artiste k'a ta artiste ma fo sanfɛ fo duguma fɔlifɛn ni mago bɛ fɔlifɛn min na Modibo wele dɔrɔn donc Modibo de b'an bolo bi. Artiste Modibo an ka ko ye siɲɛ kelen sa parce que ale b'a bɛɛ de kɛ o. Modibo i ka teatri bɔ i ka dɔnkilida i y'a bɛɛ baara i y'a daminɛ wagati jumɛn. Bon ni n ko n bɛ o wagati fɔ a ka jan dɔɔni nka komi ko ye siraw de ye donc ne yɛrɛ ka teatri bɔ la kodɔn ka don a kɔnɔ o kɛra 2012 n ka kɔn o ɲɛ n ye teatri bɔ 2004 o y'a sɔrɔ n tun ka dɔgɔn kosɛbɛ an kɔrɔkɛw tun bɛ interquartiers ni intercommunes ni fo ka taa se biennales ma donc n tun ka ca ka kɛ olu senkɔrɔ généralement o b'a fɔ ko denmisɛnnin nɛnduma teatri bɔlaw mago b'o la bon n ye teatri dɔw bɔ olu senfɛ 2004 ninnu kɔnɔna la donc ka taa o 2004 in na ka na se 2012 ma n kun ye wasa don kalan ma kosɛbɛ donc o kɔfɛ n taara Institut National des Arts la o kɛra 2012 wagati la donc ka taga san 4 kalan ye teatri sira fɛ o teatri kalan ye o fɛnɛ wolola art fɛn wɛrɛw kalanni na ni o dɔ sababuya ye musique ye donc n bɛ n to yan nɔ n bɛ n ka professeur fo ni o ye monsieur Bengali Karim Bengali karamɔgɔ ɲuman voilà an b'a fo monsieur Bengali i folen don an ka kɛnɛ kɔnɔ an b'i fo halisa an b'i fo i ka foli tɛ ban an bolo n'an ko k'i ka foli bɛ ban don o don o ye ko wɛrɛ donc halisa an bɛ Bengali fo professeur ɲuman don professeur min don karamɔgɔ min don a t'a yɛrɛ fusaya a ka ekɔliden ma awɔ n ye Bengali don don min na fo bi mɔgɔ ɲɛnama don donc an b'a fo an ka kɛnɛ kɔnɔ karamɔgɔ Bengali n cɛ a b'a ma ko ba saha o kɔfɛ ni sababu ɲuman ninnu bɛɛ bɔra Jelimadi la Jelimadi Sisoko mɔgɔnifin mana kɛ cogo o cogo mɔgɔ ba dɔw bɛ diɲɛlatigɛ la minnu y'i dɛmɛ i ka adamadenya la hali ni da ma se ka se bɛɛ ma mɔgɔ fɛn o fɛn bɛ ka n su nin wagati in na u bɛɛ k'a dɔn ko u tɔgɔ bɛ yan wa u folen don donc o la ni ye Jelimadi ni monsieur Bengali fo karamɔgɔ Jelimadi voilà jo voilà jo ni i folen donc olu de kɛra sababu ɲuman ye ka n dɛmɛ musique sira fɛ fo ka taa se 2019 ma n ye conservatoire kɛ ka ban donc o kɔfɛ n bɛ baara kɛ sisan palais de la culture la teatri bɔ sira fɛ donc n ka baara ma da o ma école min fɛnɛ bɛ yen ni o bɛ wele ko école de musique de Kirina n ye kalanfa ye yen nɔ n bɛ denmisɛnninw dege fɔlifɛnw na ni o ye fɔlifɛn minnu bɛ gosi n'an b'a fɔ olu ma ko percussion donc n bɛ denmisɛnninw dege olu sira fɛ voilà donc Kirina o baara in de kan bi o Kirina école so Kirina bɛ fan Kirina bɛ Badugu Joliba fɛ ne bɛ ka taa Kangaba c'est à 45 km programme b'an bolo yen nɔ école so bɛ yen nɔ donc a dama ka kan bɛɛ lajɛlen na ni mɔgɔ o mɔgɔ y'a dɔn seko ni dɔnko ko a kalanni ka di ye k'a daminɛ dɔn na fɔlifɛnw kalanni ani fɛn caman wɛrɛw bɛ kɛ yen nɔ balaw bɛ kalan kuraw bɛ kalan gɔniw bɛ kalan ne yɛrɛ bɛ batterie cours de di yen nɔ voilà donc a kɛra théorie a kɛra pratique ye an bɛ o bɛɛ lajɛlen kɛ denmisɛnninw kun yen nɔ mais inscription ko de b'a la wa ou bien concours de b'a la wa jumɛn de don bon ni mɔgɔ min intéressé len don n'i ye i sɔgɔ administrateur la ni o ye directeur yɛrɛ ka adjoint Seydou Dambele voilà i bɛ se ka kibaruya jɛlenw sɔrɔ o kɔfɛ ni kuma in kɔfɛ n bɛ ni n ka numéro di mɔgɔ bɛ se ka kibaruyaw ta o fɛ walasa ka école so la sɔrɔ i bɛ se ka numéro di problème t'a la numéro di
Nega téléphone numéro est 71 71 88 88 25 25 71 71 71 88 25 71. Donc Modibo bora ka numéro bla sisan numéro bla la sisan an bora ka kuma ta daminɛ fo sisan a ka renseignement de b'a kɔnɔ mɔgɔ mago bɛ renseignement la école so in yɛrɛ kan Modibo yɛrɛ ka ko cogoya kan i b'a wele ni numéro in na donc n'i y'a kɔngɔ dɔrɔn mun b'i bolo a b'o ɲɛf'i ɲɛna n'a y'a sɔrɔ a yɛrɛ bɛ se ka taa cours di ma i ka so a bɛ taa cours di ma i ka so a b'o kuma kɛ n'a y'a sɔrɔ a bɛ taa cours di école la a bɛ taa cours di école la a b'o kuma kɛ a bɛ cours di a bɛɛ kan ni mun ka di i ye a b'o cours di donc i yɛrɛ bɛ fɛ ka fɔli fɛn min yɛrɛ cours kɛ Modibo bɛ taa d'i ma donc numéro bilalen filɛ nin donc an b'a fɔ an kanubagaw ye u ka numéro taper numéro de 71 68 25 71 voilà 71 88 25 71 c'est ça donc numéro bilala o kuma kɔnɔna la Modibo an bɔra an tɛmɛna i ko i bɛ cours di ekɔlidenw ma Kirina i bɛ baara kɛ palais fɛnɛ la i bɛ jumɛn fɛnɛ kɛ i bɛ théâtre bɔ i bɛ cinéma o kuma kɔnɔna la est ce que i ye théâtre minnu bɔ i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ɲɛna olu kɔnɔna la parce que théâtre dɔw la ni mɔgɔ ye figurant kɔnɔ mɔgɔ caman bɛ yen u b'a fɔ k'a t'i dɔn parce que n'i ye figurant kɛ théâtre kɔnɔ i dɔnnenba tɛ ten mais ni i kɛra acteur ye théâtre kɔnɔ dɔ b'a fɔ ko nin tɛ nin mais e ye théâtre jumɛn ni théâtre jumɛn kɛ ou bien film jumɛn i bɛ film jumɛnw na i bɛ se k'o film dɔw fɔ an ɲɛ yan. D'accord. Bon comme sisan théâtre bɔ ani anw bɛ théâtre min bɔ fɛn fila don n'i ko bi k'e théâtre bɔla ye dɔrɔn a bɛ kɛ mɔgɔw ɲɛna ko walima u k'i ye yɛlɛko na walima a ka kɛ i bɛ film dɔ la k'o ye théâtre ye bon anw fɛ yen ne hakili la danfara bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ bon ne ka théâtre bɔ centrelen don mun kan o ye sensibilisation n'o an b'a fɔ o ma kunnafoni di kunnafoni di sira fɛ théâtre fɛnɛ ye moyen de ye min bɛ kunnafoni di nɔgɔya kosɛbɛ wa faamuyali ka teli i n'a fɔ ka taa togodaw la ka taga kunnafoni di sanuya kan walima ka taa togodaw la ka taga kunnafoni di bana dɔw bɛ nalen an k'an yɛrɛ tanga o ma olu n'a ɲɔgɔnnaw théâtre bɔ ne ka baara ka ca o de fan fɛ kosɛbɛ i b'a fɔ actualité voilà konon bɛ yen ok donc i n'a fɔ ni jamana ka kobaw fana bɛ yen ka ɲɛfɔliw kɛ fɛnw kan fɛn minnu ni a fɔli ma nɔgɔn da la direct la ɲɔgɔnya la k'a kɛ ɲɔgɔnlɔn ye walasa a bɛ se ka to mɔgɔw kɔnɔ ka mɔgɔw kalan ne ka baara ɲɛsinnen don o de ma kosɛbɛ voilà sinon olu caman na n ye tournéw caman kɛ bon n bɛ se k'a fɔ n ko an ka sigili man ca ka sababuya kɛ o baara ninnu kɔnɔna ye ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka ne ka jaw caman lajɛ ni i taara n ka page YouTube kan i b'a sɛbɛn YouTube kan Modibo SK Traoré voilà donc i bɛ n ka kibaruyaw caman sɔrɔ i bɛ n ka ɲɛnajɛw caman sɔrɔ yen n ye théâtre minnu caman kɛ n ye film minnu caman kɛ o dɔw bɛ YouTube sanfɛ ka tɛmɛ o fana bɛɛ kan ni jamana ye baara dɔw kɛ théâtre dɔw kan généralement i t'olu baara ninnu ye bɔlɔlɔ siraw fɛ ou bien téléphone kɔnɔna la c'est des films de compétition voilà donc n ka baaraw ka ca i n'a fɔ Bamako la capitale n jouera ale la ale kun ye baara belebeleba ye ni jamana caman kun ɲin bɛ a baara la donc o fɛnɛ tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen ŋunuŋunukan n bɛ n to o senfɛ ka tasibila kɛ an ka fure ye ni o ye Sulemani Sise ala ye a ka kalifa minɛ a la ni ale denmuso ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a ka boîte kɔnɔna la Susaba Sise voilà donc film in kun tɔgɔ ye ko ŋunuŋunukan voilà donc fa n yɛrɛ y'an dɛmɛ o la kosɛbɛ ala ka badabada dali ala ka hinɛ a la dayɔrɔ suma donc ni o tɛmɛna ka bɔ yen n ka ja minnu fana bɛ yen récemment ni mɔgɔw bɛ se ka taa olu lajɛ o ye n'i y'a sɛbɛn YouTube sanfɛ Sinaya i bɛ caman sɔrɔ n ka film épisodes la voilà ani n ka fɔlikɛ vidéo ni fɛnw caman concerts ni fɛnw ni ala sɔnna i bɛ n'o bɛɛ sɔrɔ YouTube kan donc n'a ye Modibo ka YouTube taper dɔrɔn a bɔra ka YouTube compte fɔ sisan voilà Modibo SK Traoré donc n'i y'o taper dɔrɔn i bɛ Modibo ka fɛn caman sɔrɔ presque fɛn bɛɛ bɛ YouTube de kan sisan donc an b'a fɔ an kanubagaw ye u ka don ka taa Modibo ka YouTube lajɛ Modibo SK Traoré u bɛ fɛn caman ye u mago bɛ fɛn min na u b'o sɔrɔ parce que n'a fɔra ko catiri dɔrɔn tɛ yɛlɛ ko nin
munu y'a kalan ani munu m'a kalan u ka baaraw kɛcogo tɛ kelen dɔɔni donc olu munu y'a kalan kɛ olu b'u yɛrɛ minɛ cogo dɔ la dɔɔni munu m'a kalan kɛ donc olu n'a kɛcogo tɛ kelen quoi parce que ni dɔw yɛrɛ bɛ bɛn olu t'a dɔn k'e catiri bɔla fo ni mi ka papier bɔ ka yir'u la i m'a ye o b'an sɔrɔ kuma caman don dɔ la pour une petite histoire don dɔ la n tun bɛ ka taa spectacle dɔ la Segu spectacle ba kun don Kɔrɛ la donc n bɛ profiter ka Kɔrɛ mɔgɔ baarakɛla bɛɛ lajɛlen ka ministre yɛrɛ fo n'o ye Mamu Dafe an bɛ Dafe fo donc o la polisikɛ an carte jɔra u bɛ ka contrôle kɛ ne ye n ka carte d'identité di a ko profession ne ko n ka sɛbɛnnen t'a la a ko k'a sɛbɛnnen b'a la ko mais ko comédien ne ko n ko oui ko ne ye comédien ko mais k'ale tɛ ne ye yɛlɛ bolo n ko mais n ko bon e m'a faamu i m'a ye ale m'a faamu a ko nin don in na a b'an sɛgɛn kosɛbɛ mais bon an b'a faamu quoi a ko n'a yɛlɛ dɔɔnin dɛ ne ko n ko est-ce que n ko bɛ ne ka baara fɛ ko ko n ka cɛ ko n'a yɛlɛ dɔɔnin sa ne ko n ko sisan n ko e tɛ policier ko awɔ k'ale ye policier n ko ni e bɛ circulation na n ko est-ce que n ko ni wulu tɛmɛna k'i bɛ file fiyɛ a ko non k'a tɛ file fiyɛ n ko bon k'a bɛ ten ne quoi non tiɲɛna a yɛlɛla n'a n ka ko cayara min olu tɛ woloma koyi a ma ko f'i yan fɛ ari filɛ nin ye ari ma nɔgɔn parce que ari hukumu kɔnɔna la dɔw b'a a kɛ munu y'a dege école la ani munu m'a dege école la u ka baaraw tagabolo tɛ kelen yɛrɛ quoi parce que olu ye humoriste de voilà parce que an yɛrɛ mɔgɔ caman min na mun kɛ e yɛrɛ bolo san danfara jumɛn bɛ humoriste ni comédien cɛ e yɛrɛ bolo danfara jumɛn ouais bon nin na an bɛ en profiter an bɛ humoriste fana fo bɛɛ n'i ka baara don baara ye baara gɛlɛmanba de a ka gɛlɛn dɛ voilà baara bɛɛ gɛlɛya b'a la catiri bolo fara dɔ don nka u ka baara in ne ka baara ɲɛsinnen tɛ o dɔrɔn ma donc ne ka baara ɲɛsinnen don catiri yɛrɛ bakuruba de ma donc n'i ko ka dɔɔnin bɔ a la an t'o ɲɛdɔn quoi an bɛ catiri bakuruba de kɛ voilà an b'a dɔn voilà donc n bɛ humoriste fo nin yɔrɔ in na a kɛra minnu lakodɔnnen don minnu ma lakodɔn an baarakɛɲɔgɔnw de don bon an bɛɛ ye balimamaw de ye an fɛn bɛɛ ye donc n ka foli bɛ humoriste bɛɛ ye nin yɔrɔ in na. bɛɛ folen don d'accord donc o hukumu kɔnɔna na Arama komi an yɛrɛ ɲɛ bɛ guitare la Moribo yanni n ka don ka taa question yana nga question sɔgɔbɛ ka don a kɔnɔ ɲɛ bɛ guitare la Moribo bolo Moribo guitare kɔni b'i bolo sa n'i bɛ se ka fiɲɛ ni bɔ an senkɔrɔ tɛna guitare bɛ se ka kɛ mɔgɔ dɔ bolo ma guitare fɔlɔ tɛ o a bɛ nin fɔ bi dɛ ni guitare n'i y'a ye guitare kɔni b'a bolo kɔni dɔ bɛ se ka na est-ce que dɔ bɛ se ka na ni jeli kɛnɛ kan ka sɔrɔ lɔgɔci la tɛ o a bɛ na n fasa da di d'accord bon an ka taa n'a ye sa ni k'i cɛ ka ɲi su fɛ ni dugu jɛra bɛ ye o an ka taa ko FIFA beki janye mo ko FIFA demiseni agadi etara ko kadi ko FIFA beki janye mo ko FIFA demiseni agadi ko FIFA ne fae sanu ne kedine ma ko ne ka Johnny FIFA ne ye Aminata FIFA demiseni agadi ko FIFA ne baye wari ne ketinema ko ne ka Johnny FIFA ne ye awaga fu FIFA de misenia I know about my FIFA go FIFA beki janye moko FIFA de misenia gadi FIFA adage nekese ko FIFA beki janye moko FIFA demiseni agadi so jara amen FIFA beki janye moko FIFA demiseni agadi nesa sanu nege dima kone kan janye moko FIFA ne ami joli FIFA ka awa joli FIFA no ami jara dong be ko manga de ma fa oh ni jara non ça dit la musique tant do ami ka fo kanu bago yen Moribo ti chati doron bo ati film doron tourner abe dongli da abe guitar fo yoro awo na profite ça am abitla ka ibawan fu keneka ya fo wondala ibawan nga fo de
il y a faux ndala ça va le coup donc amna do question kono projet ni ben baranna akadi miriyaw la ka projet do réaliser donc projet bi bolo ka réaliser ka ko faire takale nya fait ouais il faut toute personne ambitieuse et hakilna bana ka barauke mais alni hakilna bi la ka barake fa ka soro chugoya bi bolo donc barao bara mago be chugoya do la voilà donc ma fo an mago be war la bi ka da mo ngadu mais an mago be mon na bi kosobe oye c'est-à-dire téléspectateur ou ka soutien manake soutien sugo an mago be ala donc projet ou bien non il faut filmu chama semaine ba mbolo ngani ko ka film épisode kelen tourner bi ça demande de l'argent donc et puis ça demande du matériel aussi donc an mago be demain na kera matériel kera fond ni mago se ka demain fond al na hakilina nyuma mbala donc an mago be o bela jelena voilà donc c'est notre projet ou bien non normalement semaine prochaine on kan tournage d'amener donc tournage na an mago be fin chama na mago be aramadon yere la konna la ina fa barabe voilà an mago be aramadon yere la konna la an mago be bolo demain o fa voilà be tindo Udo aye do kono aramadon chama aramadon bia ma baden temena ma mo be ka bo filmuna no be na mo ko ba de ba ka festival ko lu ko la sana be mi parce que ma film ba me fa film tourner ay wa ay blakana o ay rem na mo ba di arama yere la ay amba bebe an bɛɛ mago bɛ dɛmɛ la an yɛrɛ mago bɛ dɛmɛ la kuma mago b'a la dɔw fana tɛmɛna yan plateau kelen sanfɛ yan film kow la o mago b'u dɛmɛw la dɛmɛ yeli dɔ ye o maa kelen ye film ɲuman kelen tourner bi ka wolo ɲuman kelen tourner ka sa la bi wala sinon a ma se ka i tɛmɛtɔ yɛrɛ bi hali n'a sɔrɔ i mago 100 la dɔ wele k'a fɔ na yan 2000 minɛ o bɛɛ tɛ dɛmɛ dɔ ye bɛɛ tɛ bɔ bi ka bɛɛ ka 2000 ka don so dɛ hali sisan an filɛlikɛlaw tulo b'an na n'u ɲɛ b'an na an mago bɛ dɛmɛ la Modibo fɛn a tɔgɔ SK Traoré a mago bɛ dɛmɛ la matériellement moralement physiquement financièrement mago b'a bɛɛ lajɛlen na ayiwa ni Baroni Gambi tulo b'an na ni Mamala tulo b'an na ni Samaseku tulo b'an na ni a tɔgɔ Batuli tulo b'an na an mago bɛɛ la dɛmɛ na hali n'u kɔfɛ maa o maa bɛ yen ko fɛn de ka di teatire de ka di an mago b'aw bɛɛ ka dɛmɛ na Modibo mago bɛ dɛmɛ o don voilà ami no fana bɔlen sisan an yɛrɛ fana bɔlen tɛ mais a ka di a ye ka dɛmɛ kɛ voilà kɛrɛfɛ a tɔgɔ bɔlen tɛ a bɛ mɔgɔ dɛmɛ ka sɔrɔ tɔgɔ man d'a ye a tɛ fɛ a tɔgɔ ka fɔ aw yɛrɛ de ko don an bɛ k'aw de wele an mago bɛ aw yɛrɛ de kosɛbɛ ami an yɛrɛ min filɛ plateau sanfɛ dɛ an mago dɛmɛ la dɛ plateau yɛrɛ mago bɛ dɛmɛ la an mago bɛ sponsor la k'an dɛmɛ pour que a ko ka se ka cari cogo min awɔ dɛmɛ kɔni a bɛ n'a bɔ yɔrɔ bɛɛ de walayi an wele n'a mago bɛ ala ka numéro ka numéro b'a la n'a mago ami ka numéro la an wele 79 12 97 00 hali n'a ma Modibo yɛrɛ sɔrɔ n'a ye ne wele k'aw mago bɛ Modibo la Modibo sɔrɔ problème fosi an ka tɛmɛ sa an ka foli bɛ gendarmerie nationale mɔgɔ ye police nationale sapeur pompier douane ani armée de l'air ani armée de terre ani génie ani fɛn mɔgɔ eaux et forêts mɔgɔ ani école des sous-officiers an bɛ bɛɛ de fo yan n'i y'a mɛn ko an bɛ sunɔgɔ n'i y'a mɛn ko dugu ka di an ni finitigiw dɛ an k'an profiter ka président fo a n'a ka compagnie bɛɛ i y'a mɛn région mɔgɔkɔnɔ bɔngɔ bɛɛ an mago bɛɛ ka soutien na a y'a faamu an ni Modibo SK de bɛ ɲɔgɔn na Traoré awɔ ami an ka taa ni ko ye o don donc o diyara n ye o tɛmɛnen kɔfɛ Modibo ɲininkali min bɛ n bolo baara o baara gɛlɛya b'a la komi nɔgɔya b'a la cogo min na i ka baara in kɔnɔna la i ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ a kɔnɔ bon i yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na i n'a fɔ baara o baara gɛlɛya b'a la baara in kɔnɔna la an bɛ gɛlɛyaw caman sɔrɔ nka baara in yɛrɛ kanu kama donc an tɛ gɛlɛya ninnu an t'olu kɛ ye donc ne yɛrɛ bɛ se ka gɛlɛya min fɔ baara in kɔnɔna la o ye an tɛ soutien ye kosɛbɛ i n'a fɔ c'est à dire artiste baara ye fɛn dɔ de a ka gɛlɛn kosɛbɛ n'a fɔra ko soutien dɔrɔn a bɛ kɛ mɔgɔw ɲɛna k'an mago bɛ wari la c'est pas ça ni an ko an mago bɛ soutien na hali mɔgɔw bɛ taa ka t'u abonné an ka page minnu na ka taa commentaire dumani minnu kan an ka fɛnw kɔrɔ nin bɛɛ ye dɛmɛbaw de ye donc an b'a fɔ maliyɛnw ɲɛna o yɔrɔ la bɛɛ k'i jija an ka art jukɔrɔma don voilà sinon art baara ka gɛlɛn kosɛbɛ voilà donc n bɛ se ka mun fɔ o la an ye gɛlɛya minnu sɔrɔ i n'a fɔ
fɛn dɔw bɛ yen nɔ i bɛ se ka olu rencontrer i n'a fɔ gɛlɛya fitininw mɔgɔw b'i filɛ yɛlɛ ko mɔgɔw ye carré kɔnɔ ou bien u bɛ an ye filmw la an bɛ jogo juguya min kɛ film na u bɛ niniw ni fɛn minnu fɔ an ma bon baara kanu kama ne kɔni bolo n t'a ye gɛlɛya ye sinon o ye gɛlɛya dɔ ye voilà mais baara kanu bɛ o ɲɛ quoi donc n bɛ se k'o yɔrɔ de fɔ i n'a fɔ gɛlɛya la donc mɔgɔw ka jɛ k'a faamuya n'a ye an ye jogo juguya mun na film na o t'an dɔ ye quoi nka ladege don voilà ale tɛ maa jugu fɔ maa a bɛ mɔgɔ jugu de yira i yɛrɛ i b'a dɔn k'a fɔ ni min ɲɛsinnen bɛ ma o kan tɛ ma cela veut dire k'i ka bilasira ɲuman kan hali sisan an bɛ tɛmɛ ni foli ye an b'an ka musokɔrɔba ɲɛnama fo yan fo Kati ani capitaine Koro yan fana fo Kati i y'a faamu k'an pan ka san ka sɔrɔ ka taa commune to la ka Papi Dramé fana fo Papi Dramé folen kɔfɛ an bɛ sɔrɔ k'an bila ka jigin yirini kɔrɔ sa hey Mamadi Festival Mamadi yala sɔnna ma ɲina a bɛ invité non Mamadi bɔlen kɔfɛ la sisan an bɛ foli bila ka taa pomme de terre Saka kana Mamadi bɔ a la ten dɛ aw filɛ ka Mamadi min tɔgɔ fɔ nin bon je sais que a bɛ fili ma nin yɔrɔnin na n'a bɛ émission in suivre la n hakili b'a la 2022 walima 2022 kɔni de don ni ye a ka festival participer Miyabugu a ka di dɛ an ye théâtre dɔ bɔ yen nɔ je pense que théâtre in tora a yɛrɛ kɔnɔ théâtre in kun tɔgɔ ye ko Kiri voilà Miyabugukaw bɛɛ kɛra fɛn fɛn an bɛ na don min na an bɛ Miyabugu cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen fo i t'i miiri diɲɛ fɛn foyi la kuma min dɔɔni dɔɔni k'an ka mobili kɔnɔ tigɛ non situlu fɛn o fɛn bɛ yen nɔ k'a bɛ sɔrɔ Miyabugu kɔnɔna la u ye a bɛɛ dɔɔni a fɔ a yɛrɛ place sɔrɔ ka na bilen voilà ka fara bonya kan i y'a faamu an bɛ festival organiser bagaw bɛɛ fo ko sɔɔni ko festival yɛrɛ na kɛ voilà Mamadi foli sa Michael Dako fana bɛ fo yan fo Joila o tɛ yan Simo Modibo n'ale y'a suma ka di ma fiw yan fo Espagne o de bɛ wa ni Saka y'i sɔn an fuso Saka de kun a bala woso la dɛ Saka pomme de terre Saka de Saka ye pomme de terre d'a ma Modibo a kelen kun a bɛ kunkolo bɔ n'a y'a tigɛ den kelen Modibo pomme de terre kuru kelen den fila dɔrɔn du bɛɛ fara n'i ka sun yɛrɛ ko woso Saka pomme de terre Saka ayi a banna loko Saka a bɛɛ de bɛ Saka bolo i b'ale tɛmɛtɔ n'i t'a sɔrɔ Saka b'i servi a banna ko k'a se ka Saka fusa la non n'i yɛrɛ sera ka fasa nin kelen da Saka la sa Modibo sɔn ka Saka pomme de terre Saka Sika soba wa Saka Madogo Saka ina kama dogo jinya na kama dogo Saka na kama dogo jinya nanga mani dogo ajabi sigilen filɛ ina kama dogo jinya Atari Saka ina kama dogo jinya wana da goro jide ala wara Modibo na fabi la Saka Aisha ni la ni fasa de dabila la abarga Saka Modibo bɛ kuluba de a bɛ kuluba de basi tɛ Saka folen kɔfɛ sa Erzana PDG ka bɔ yan fo Masigi Yakuba Dumbuya ayi Modibo n'i bɛ taa o yɔrɔ fan fɛ a fɔ dɔ bɛ taa passé o ka haramito sara yan Erzana Bamako yan Joila Masigi Zana ayi Modibo i bɛ taa don o don a fɔ n dɔrɔn a fɔ dɔrɔn ko Yakuba Dumbuya Erzana n ka foli b'a ye Allah 2019 ba Yakubu a ka mobili in ta ka taa ni a tɔgɔ Zana gratuitement u taara ni parce que n y'a fɔ dɔrɔn ko artiste ale fana ye mɔgɔya bɛ artiste de ma n ka foli b'a fana ayi Modibo musique ko Yakubu ye sa ba Yakubu Dumbuya Modibo ala dɔn Modibo ka émission non ami Modibo ka émission jaraba Yakubu ba Yakubu
Kona kama dogo Yakuba ina kama dogo jiena Erzana. Na kama dogo Yakuba ina kama dogo jiena Erzana. Okay. Abana de. Okay, amna kena kono. Murba. Ay ambura kamo ay yalala ay niso jara dongli dayi donke. O temelo nga fe amna question poser comme ça. Et murba iba inspiration mbomini. Inspiration. I bura ay retara amna photo comme na quoi. Wallahi. D'accord. Et nya fiena dien ko ba sababu re. O yoro la me Mamoudou Kelifo. Ni alebe barake nyongo fe foli sira fe. Nyina yi bo doba a santani ko kan. Voilà, donc ye guitare fo ka dongli da a sen fe. Nyo oye alela ka anga barane wana sira fe. Donc ale fena mo ko mi chesirle no. Ar dugoroma dondoni barawla ere artisi. Donc abe tourner bawke donc a foli be Mamoudou Keli ni wati. Keliga aklobila. Ali farga be guitare fo tugum na ka dongli da. Ale fena ba ke o tugo kele ni la. Donc ni ni kan ke bi a sababu nyuma ale de mbaye ale de la. Donc inspiration je peux dire que mbaye ale la kosobe. Voilà. Mamoudou Keli. Ami fou. Odo. Ami fou. Alsa ika demena artisi demsanu. Odo. C'est manier maladie. Faut ka temala. On ka kwala. O femba ni mama itala digisa. Amano. Amano. OK, okum konna la vraiment question bi bulo ka poser morbo ko. D'accord, yana nga question c'est question ma. Ame pour ba équipement sportif ma. Dramé no église ba ko fla la. Ama fo. Mo fi mo ko fon fla ani. Ale awo ne vraiment mayo beso. Me bro ki chi poko. Ni sa ko la la. Ah bere beso. Ça ni bora 100 bro. Clindro église ba ko fla. A fi ma ko équipement sportif. Ça ko la dramé fait. Ay wakati fe ya ila bena abana ila bena isela do dans samara suseti mayo gan crampon coupu a belle be soro ali ya be bien ni mi vede mo do gidari o fena be soro frogo anga bo soro bole a belle be ambafu voilà ambafu kana ko c'est ça mais question pour mo do e be chatribo ibe gidari fo ibe film tourné Moru ni bela jena no para de mega no man bela jena parce que ça do no blue do boy ni ngal bade bo ni ngal bayde ni ko bara mi ngano ne bolo ni bela je peux dire que no mentala voilà no mentala quoi mais ni be faka minke iga chesiri de bo no ya wala ma ika chesri balia o de ba gele mais il ma bela guitare fo ça yo e dole la o tila mo jalla fi suru la bab sa do fana be ibo e dola mo kel fana gele bulu don an ka chesri bala mais balo ka fam do fanatique lin don bo kan ko imbe kunche kanu de ben be sanfe do ni fon fen ne ba ke a be kanu ne benela do de ba kele no ga ne bulu voilà comment be oui chati tamoga d'accord cela veut dire que avait théâtre bolado non comédien do film tourné là do acteur do guitare fo do avec batterie fo avec jimi fo avec balan fana fo aba ber instrument mais pas fo balan ni sugu mais traditionnel ou bien moderne bon ni ko traditionnel ou allemand moderne balan ko la je peux dire que comment majemai balani be traditionnel li sabula be inspiré la korolen bayne kan ni oye manga bala walma sinafo bala nam ba fama pratiquement bamanan bala voilà donc abetinto donc ne ga bala fo mu foli kan no ne ma o yoro la oye bamanan bala ni sinafo bala siga so tay donc o foli kan no ne ma katemeni mandem bala folie ni ale kalan nga kalan sera fait conservatoire la voilà nga make nchi do ale bala ale folie ani do infene folie dan farabe uni nyon d'accord famna ami alors comment là ko fo famna ça dit o da to ma chama be ni bala do ma ba me wa ko ba fo plan da bala bi da farabu je mi nga bala be
balade Senufo balade Sigaso tabe Manden tabe ami elle ne te faut donner ami abaga chogodi Doresi faut passer wa ami bana ko am fena man debrouiller don oui wani okay amena murbu kuiga bara konna la joni ga conseil parce que baro bara la fu conseil ba ga soro la parce que do be bara ke ka nyeme ni conseil nyuma tala dro amai mais o yoro la be profiter be artiste befo et akara artiste semani walma akara korobalen et national mun international be bela jalen fo et ne morbo e mogodo e me bela me donc mago be bega conseil la mago be bega critique la et wamba bela jalen accepter do re fene kera sababu nyuma enema mi ba to be sana yelen soro kosobe neni artiste fon fen jera non fait et bara nya fiana bara geleman bare do donc il nega jenogonya je pense que avec kalane ne bolo ne ta ye na fo wari nyini ndoro ka sababu ya ke ni ne bara ge nyon fe akadne madje munu be nga bara la ani atoko nkanga mun faraka ni ne olu don anga bara nyogonya ko fe o re benen nimisi whatsapp ko sobe ma fa ngonte war fere ni million duru fena solo lu ne kadini o tien o gum kon na la e mep mawla doni bara nyogonya la ibe se morbo masno akoni atna sima mba don bara nyogonya koni kono ibe sama de suna te sima awo donc voilà ibe fo figa fo o ka fo doni depuis 2011 ou 2014 ouais qui est capable de faire nere toro de sube daka nere koni al ni ne mogo sira ma segoni ni na wele al na be muna babla imaya donc mogo tege fo yere ko quoi wallahi mogo le fite tege fo yere ko foli doro ne be ne bolo foli parce que jera tege la ke iba fo ni mogo e fenki iba ko ala kana bongono amu bela jeli fo bora mola ni kausa ibi nyere sa awo so do be dalu tu bonzo ala kan kisulu me do ke sa alsa ala campagne ba ta fanga na be siram na alsa ala akatwaka ami ya fo de ya ka fo ado sa tramidi ikeleba ambe na bora sama na bora ama se kata kuluba chena muso demsen ma ko ba fulu kan ba bela jeli abaye mudo mudo ko malikuna fon tv de sans fait akafu akaka soutien dama ma ni bekri fe ni ka quartier mo ma ki fe ma mo ma ki fe re akuba ko au fulendo al si sa ma ko ba ko soutien al sa mudo ko ba ko soutien mo ko ba ka demela ya fama de wala fene wala de be te sanu ko jama kote mo ni fin bi ni tala mo fe na fo ko karsa ko de awo yani mudo ko ni yana ibe ke representant oui chi ça en entrer le nyoma o ko fo na fo miskin nga fo akulu ko yele mudu hey kokulu bakare do yeah kulu bakare do ni kulu baka faza kulu baka be fulo no murbo to wala kulu bakare weta bane oh amene se ma fol fone kanda ah bon no nta be fondala de biti no ni guitar tira sala amna to ami papi ta me fou ami papi fort de la commune inshallah Abika fude musukoro ba commune to musukoro ba chokoro ba dimsini ma ko ba be fulunda papi tra me tola donc fort de la commune 3 amafu yafuma ambole sa man sonson ta kata kulba kati ambo bela jelen fo capitaine Kuro il fulunda ya la dako ya fo joila réparateur yirin koro Mamadi festival Mamadi amta festival la ko amta mudo na ulta fe be kedu ko ana to antina ka foto ale na ba mu okay
Ok, bon, ame singara kene kono. Na yela doke, ame question do poser. Modibo artisia kono. Comme ebi doni, anta fuki ba bedo samme, iye doni mu don. Mu famu mali arikola kununi bi. Boni fene nyine ngal baye. Awo. Mali arko kununi bi. O nyefoli be gela ne bolo don sabula ne mo kura bara en kon nala nga misika mi fo ni mbo ye bi o ye nyata bana kada kan jamana ere ko fle arni culture la ko ga ni nan ke arni culture sain ni akara ke tugula donc je peux dire que nyata ga nyuma be ke artisu fene bina wasa soro voilà donc men nga kunun tanye folla angoto mo ko roba nga nunana voilà sinon ni ne do fola afoko tieni fitini mi galonke bon conseil mi nimbo di artisu man inte sekan folla o de ka fo artisi demsenu nyana ni akadi ka ke artisi chesiri kan ajayi ni chesiri jari kalan ka jayi na fara ko kalan nanzara kan dron kalanin ko tede ari domaine bele badi chatribore ba kono musique ba kono peinture ba kono juma wara ba kono design ba kono multimédia ba kono donc ni be fin de ina fo ni be kono de munu be pan ou kamana donc ola ni be donia doni soro lila abe arbara kelin wa ima ko so donc ore la ma fo ni manya ki be ke arfe ikanga ke kalan fe c'est-à-dire hakili ka kunuli o kanga ke fe min kadi kusobe ni e teatri bola ba fen ibda soro doni ke la bare do akera aramadenya doni o akera seko ni dongo doni were wewo ibda soro doni do bala ina fa on yere be mun sira kan alisan no e doni nyini sira donc la me afo demsanu yana nu manya ku be do artificiala u kana wuli so ma da fa mo ko ni talente wolo non karsa talambala naga talent non mo ko ni talente wolo ni talent et ça na fitinin be I joli la I yere de ba cultiver donc akana ke mo yana ko ye théâtre bola ko don naturel c'est faux donc an jija kalan fait wala sam se ka ke théâtre bola nyuma so na ija ibse ka nega kuma into e ko ke kofe ko ibse ka ke théâtre bola nga ibta so ga bara la maje o chama bala donc pour que maje no luga duanga boyino fo an nyeshin bara en keli yere ni o ye nyenyini ni voilà abeti fika nyenyini ari yere fleni chugumna fika nyenyini ka dondi voilà ni ma nyenyini ka don ni flala ti ni wati be ka kuro ko be damine kuma bala kunje kuma bala émission in nango nganga a fenga an yere tna songa wuli ka boy mais air de bambulu ni air zira ni air zira doro awo ni malik na funi ay façon da mawla ni muro ma ko malik na funi fana akakorota fana ami man ni nyoma de gatisa yoro amano kana black kan fibrete maro ame plateau sans faire be malik na funi TV voilà Anna so du suka sinano be yele mali kuna foni do yeah kuna foni kuna foni jele mali kuna foni ka journal be ke ni magobe kuna foni ola yele ko chama obia mali kuna foni ka
ni sondiya o caman a bɛ Mali kunnafoni kan kibaruya o jɛlen Mali kunnafoni do Mali kunnafoni kadi foli b'aw ye Mali kunnafoni kadi ibe tungala Mali kunnafoni lamɛn ibe Faransi Mali kunnafoni lamɛn mun bɛ États-Unis Mali kunnafoni lamɛn Odiara ati temeninga Amin ok komi am gan sense ka gere émission kunjero la Moribo mu yere kadi ha ani nyingali parti sakana mais nyingali maje bala mon kadine fin du mois et qu'on faut attendre fin du mois voilà fin du mois ou bien i yere ka vie yere konna la mun kadi bon min kadine ala drone de se gadi mo ma e kena ayo kan ya fam oh herebe nin kuma nu jabi in fila bɛ ɲɔgɔn na I n'a fɔ kɛnɛya bɛ cogo min na bana bɛ o cogo la bana man di donc ni kɛnɛya jara mɔgɔ min yɔrɔ kɔni tigi tɛnɛ bana ye wallahi ala k'an bɛɛ kisi bana ma n'i y'a ye panga curugi la n'i y'a ye yɛlɛw ni nisɔndiyaw la an ka kɛnɛ de sinon mɔgɔ a bɛ fɔ ko jugu tɛ mɔgɔ la ko bana de ye mɔgɔ jugu ye donc ala k'an kisi bana jugu tɔɔrɔ ma n'an bɛ fɛn fɛn kɛ an ka kan sen ka jɛnatigɛ a ma nɔgɔ donc ala k'an kisi bana jugu ma ala k'an kisi bana jugu ma halisa ala ka kɛnɛya nati ala ka kɛnɛya nati ala ka jamana in fɛnɛ suma ala ka Mali suma halisa an bɛ segin o kan an tɛ se an tɛ ɲina ala ka Mali suma ni Mali jara a tɛ fɔ an si kɔ yan n'a jara a jama bɛ caya mais n'a ma ja bɛɛ b'a fɔ ko nin ta don nin ta don nin ta don bɛɛ de ta ye Mali ye Mali y'an bɛɛ de ta ye an bɛɛ nana Mali sɔrɔ yan wa an bɛɛ bɛ taa ka Mali to yan donc an bɛ dugawu kɛ ala ka Mali ja ala ka Mali ja ala ka Mali ja k'a suma tɔn Mali yɛrɛ warimugu ka bɔ sa an yɛrɛ k'a to k'a kɛ tan yɔrɔ o ala k'o don yira na donc o hukumu kɔnɔna la Adama Moribo folikan minnu b'i bolo ani ladilikan minnu b'i bolo ka ɲɛsin an lamɛnbagaw ma komi émission bɛ ka sa kuncɛyɔrɔ ma bon n ka foli ni tanuni bɛɛ ka taga an filɛbaga ani an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen ko I bɛ Mali kunnafoni lajɛ a kɛra bɔlɔlɔ siraw kan ye a kɛra cogoya o cogoya ye donc an ka foliba bɛɛ ye I dɔnkɛlaba lajɛbaga de b'a I kɛ dɔnkɛla ye sinon I bɛ wele ko kelenna dɔnkɛla o la an bɛ an kanubagaw bɛɛ lajɛlen fo ka Mali kunnafoni jukɔrɔma donbaga bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ minnu fɛnɛ bɛ yen ni olu ye an kanu an tɛ se k'a fɔ k'an bɛ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ fɔ nka bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko an ŋaniya ye I foko ɲuman ani wa ko an hakili bɛ bɛɛ la voilà donc a bɛ ten tɔ an bɛ an kanubagaw fo ka an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo voilà diyara n ye donc Adama ne ka foli kɔni tɛ fɔ ka ban ko Mali cɛ n'a muso bɛɛ fo denmisɛn ani maakɔrɔba fantan ani faama dugulen ani dunan nanbara ani sentigi alami I b'o bɛɛ de bɛ fo sa bɛ ne k'u bɛɛ lajɛlen i y'a faamuya min tɔgɔ ma fɔ min fɔra sa o min ka kɛnɛ sa o ala ka kɛnɛya d'u ma min man kɛnɛ sa o ala ka kɛnɛya d'u fana ma an bɛ foli ne ka foli kɔni b'olu de la i y'a faamuya san tɛna se ka bɛɛ tɔgɔ fɔ an bɛɛ y'a fɔ de globalement bɛɛ lajɛlen voilà dɔ tɔgɔ tɛ fɔ ka dɔ ta to o don o ye tiɲɛ ye donc o hukumu kɔnɔna la an b'an kanubagaw bɛɛ lajɛlen fo émission in a sera a kuncɛyɔrɔ ma mɔgɔ min tun b'an bolo bi ale ye Moribo Tarawele Moribo SK Tarawele donc o de tun b'an bolo bi a bɛ cɛtiri bɔ a bɛ dɔnkili da a bɛ fɔli fɛnɛ kɛ donc an b'a fɔ an kanubagaw ye
ngo émission in sera a fori yoroma ami ate pour tenir abe pour ni musique ne dro ya donc yana ga fori nage me mo bolo mo me nage lali yaya samaki anga réalisateur do ame yaya fo donc on be kay ali te kay nga anga foli bayi nga baranyuma émission yi abe bla raba nage kanya tan sigi ni so manukula foli tv la ibe anga émission bella jelen so voilà bon on to ko ma ko 18h mercredi à partir de 18h pile sur ibe anga tv très bien ani ba fo bana ngana man aywa donc amna émission datukuni morso dumani voilà Tama maninde mo kelentama sudugo kelani onje mo kelentama maninde mo kelentama omai ko mo kelentama maninde mo kelentama fayiri da oni onje mo kelentama maninde mo kelentama dangoroba la maka beni dongo dangoroba la maka beni dongo dangoroba la maka beni dongo hey dangoroba malikuna foni beni dongo de dangoroba malikuna foni beni dongo de donc on m'a fait encore me merci